Genre, aw be mina. Ili fati be mina. Ba ñini fa ala kam. Ba delire do. Ay sabali. Aw mun ba fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Fati. Naam. Va. Qu'est-ce que moi? Fati. Le fait ka kuma ife. Ka kuma ni ala kira kama. Le fait ka min ngali kele ka jabi ɲuman diyan ala yɛrɛ kama. Mi diri yɛrɛ ala ni kira kama. Jumɛn baba. Fati. Ni ye mun de k'i la diɲɛ kɔnɔ dɛ? Ma foyi kɛ ne la. Ne tɛ fosi la k'i min kɛ ne la. Fati. I réfléchis. Furu kun tala ka jan i b'a dɔn san joli an bɛ furu la. Diɲɛnatigɛ kɔnɔ ko ka ca. A bɛ se ka kɛ n'i ye ko dɔ k'i la komi c'est-à-dire an tɛ ka ɲɔgɔn ye quoi. Je ne comprends pas. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ala de b'a dɔn diɲɛnatigɛ in yɛrɛ bɛ n bolo cogo min na quoi. Nin ko in diɲɛ yɛrɛ de kɛ foyi tɛ nin na tuguni. Mais ko n'a bɛ kɛ sababu dɔ b'a la quoi. Sababu dɔ b'a la kun dɔ b'a la. Est-ce que i bɛ k'a faamu? Donc n b'a fɛ k'a dɔn hali bi ni min k'i la diɲɛ kɔnɔ i k'a fɔ n ye. I bɛ comprendre. Ni min de k'i la ɲɛfɔ i miiri ka fɛn dɔ fɔ n ye. Baba, wallahi foyi tɛ yen. I sigi kun t'a la ka jan mais i ma foyi de kɛ ne na. Ne de bɛ se k'a fɔ ne de bɛ don e gasi la sinon i tɛ don ne gasi la. T'es sûr? Fosi den kelen de kɛ ne na, sûr et certain. Sinon i ma foyi den kelen de kɛ ne na. D'accord. Ok. Ko ma ko b'o cogo la. Hakilina dɔ tun bɛ ne na mɛnna. Vraiment pour que e Fati ka lafiya ne ka lafiya. Ne y'a décidé. N b'a fɛ ka taa Abidjan. N bɛ wali la. N bɛ taa tile 2 nin kɛ yen. Wala ka hakilinaw falen. Lala. Peut-être yanni ka na kow bɛ ɲa quoi. Voilà. Problème foyi t'a la papa. Ni Abidjan taga de b'i lafiya problème foyi t'a la. N bɛ dugawu dɔrɔn de kɛ ala ka taa ni ɲuman ye ka segin ni ɲuman ye. O de ka gɛlɛn. Sinon problème foyi t'a la. T'es sûr que ça va? Oui, ça va. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Fati. Ne k'a fɔ n bɛ taa Abidjan ka taa waatinin kɛ walasa n ka lafiya kuma foyi tɛ e da nin kɔ. Mais papa e yɛrɛ m'a fɔ ko ka taga i lafiya. N'o bɛ lafiya ne bɛ don e n'o cɛ mun na. Fɛn min b'i lafiya o fɛn kelen de bɛ ne lafiya o. N'e lafiyara sa ne bɛ lafiya. N'i dusu sumana ne dusu bɛ suma. Ni Abidjan taga de b'i lafiya ne tɛ se ka don i n'o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ne b'a fɔ de n ala ka taa ni ɲuman ye ka segin ni ɲuman ye. N tɛ la don i n'i ka hɛrɛ cɛ. D'accord, ne y'a faamu. N ye nin bɛɛ faamuya. D'accord. I bɛna taa min? Papa ne tɛna foyi de fɔ. Walayi ne tɛ foyi fɔ. Ne ko fɛn o fɛn an m'a kɛ ten. Comment t'as signé la donne? Ah. Hey. Abedi. Dawana. Ça va bien? Ça va, yéra. Baasi t'i la. Mo. Alhamdulillah. Nse. Bien. En fama. Dɔɔni. Fati dun. Baasi t'a la. Jaraye. Ne yɛrɛ tun bɛ k'i ka yɔrɔ de ɲini. Kana yɔrɔ ɲini? A mɛnna an bɛ k'i ɲini min ye. O ka di yan? Ouais. Bon baasi tɛ. Ahan. Seulement n nana ka na kuma ni aw ye. Anw ye? Awɔ.
Surtout toi principalement. Fati tere muso yedi. Genre aw be mina. Ni Fati be mina. Ba ñini fa ala kama. Ba deli do. Ay sabali. Maru. Ay sabali. Mina o juma ne ma fam. Aw tere muso be ne ka barakaro la. Aw di grâce sababu ne ata barala. Mais abe deni côté kele ka tila k'a latunu mais an t'a dɔn a taara diɲɛ fan o fan. Deni ko k'a latunu. Ka n'i yɛrɛ lafili sa fɛn n kan bɛ Aïcha de ma n ka Aïcha Mariam n kan bɛ Mais Aïcha Aïcha donc mais e bɛ ka min fɔ ne tɛ foyi kalama o la o. Mais pourquoi a bɛ nin ko sugu ninnu kɛ? I fana. E tɛ mun kalama? N tɛ foyi kalama o la. A kɛra ka ban sa a y'a kɛ ka ban ala kama n b'i deli e tɛ se ka fɔ k'e t'a kalama Fati tɛ foyi kɛ k'e tɛ min kalama o tɛ se ka kɛ o. Ne y'o fɔ i bɛ fili la dɛ ne ni Fati famana kojugu Umaru ne ni e fɛ yen a ma fama ne y'o fɔ i bɛ fili la dɛ. Donc e tɛ foyi kalama nin ko la. Ne tɛ foyi de kalama Fati ka nin ko in na i bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ ne tɛ foyi kalama a la ne ni Fati yɛrɛ famana. I b'a dɔn i bɛ hakɛ to wa. Fati de kɛlen don ka mɔgɔw bila ka Aïcha a terimuso min tun bɛ baara kɛ ne fɛ yen n ka secrétaire k'a kidnapper k'a latunu depuis ala k'an da n ma deli ka fɛn min vécu o de kɛra nin ye quoi. Fati y'o kɛ. Donc ne ye n ka mécontentement ni fɛnw yira la a bɛ tila ka mɔgɔw bila ne yɛrɛ la genre ka ne muru olu kana vagabond kana muru don ne na muru da ne kana n'u tun da n faga don walahi. Est-ce que Fati y'o kɛ? Fati ka ko a bɛ ka Fati tɛ jɔn don ni Fati tɛ jɔn don jɔn bɛ na nin kɛ. Taa ɲɛɲini ka ɲɛ. E tɛ Fati dɔn i t'i terimuso dɔn n bɛ ka ɲɛ f'i ye de vraiment komi a b'i lamɛn taa kuma n'a ye ko n b'a deli de san ne yɛrɛ de bɛ na delili kɛ ala kama n b'a deli de a k'a fɔ a ka kidnappeur minɛ ko waliden labila vraiment u k'a labila quoi. Mais est-ce que Fati don? Jɛnɛba Fati de don mɔgɔ fila tɛ ne de k'a f'i ye ne bolo aw fila ka bɛnbakan don ni e ko k'e t'a la i dara la i sen t'a la i tɛ fɛn kalama nin ko la mais a fɔ a ye ko ne ko k'a kɛ ala ni kira kama ala ni kira de kama a ka waliden labila ka t'u ka so. N y'a mɛn n bɛ kuma n'a ye. Vraiment ne t'a dɔn Fati bɛ kɛ mɔgɔ sugu ka waliden kidnappé ten k'a latunu a somɔgɔw la k'a kibaruya bɛɛ tunu. I y'a faamu b'a ɲini fɛ ala ni kira kama kuma fɛ a ka waliden bila ka na so. N y'a mɛn n'ala sɔnna n bɛ kuma n'a ye awɔ. Allah kisah, merci beaucoup. Kame ola. Oh. C'est pas possible quoi. Est-ce que Umaru kunkolo ka ɲi kosɛbɛ? O tɛ ka kuma n'a ye o. E ma foyi yala fɔlɔ ni fitinin de ka ko la. N tɛ kuma n'a ye o. N b'a ta k'a don kɔnɔ de ka yala n'a ye. I sigi e ma foyi yala fɔlɔ. Allô? Oui, bonjour. Ça va, alhamdulillah. Oui, c'est moi. Ah, wow. Don't me. Our mission, sir. Problem free tala. Nala sona machine wa usoro bidula. Merci. Ala. Abargale oui. Ni dombari ni Fati bulu. Bigo ni blan ko ina.
wala sa ka bɔ so kɔnɔ sigi la ala y'o latigɛ bi a barika ye ala ye koyi wallahi tellement que ni bonyana ne ma ne kun bɛ sigi ni nin ye bi yɛrɛ nka ye ala bɛ se ko bɛɛ la te yɔrɔ tɔ furancɛ Mana ka entreprise papier bitani? Mana ka papier bebe bla? Obsa tundul. Ya nuklete machi bun nerede? Pesha. Hai. Ya aksete Aisha boda bemukala. Agence commerciale Mecca. Allô, Ablo, ça va? Pourquoi? Pourquoi? Bashi là? Alhamdulillah. Et nous fait gagner non? Ne ka secrétaire ta waati ni sanche e mana biro la nero e ma donner biro wala ay je veux dire na papier d'ordre ni ma tunu na tar na sola e na dossier de va ko fa e ma c'est non attendez ma fille ya ta sangu ngela na fait ka donna sur na dossier de récupérer ko fait quoi parce que dossier mi tourna ma ka tunu quoi voilà nga entreprise papier ngena pas de ma nga tunu na duma c'est un problème oui mais il faut que nga ni ouais d'accord ya fam amen tunu hein Masone na vocabla rodula hakilita la yoro kilimi ko ni la papier bébé no papier kilimi tum dudi okum ba fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya